aw munun sogolen do nani wakati na mali kono mali koka anga foli ani wala nyandombe aw bela jelen foya fo aw sigoro la kasangani aw ka wakati o jogoyaye biye alamsai avril kalo kile saba samba flani mo anduru ayaw bismillah mali kuna koni ga don kibare aw lobolu konnana kuna foni ndamnena ambawla donya ka fo femuye ISC aleni risi jamana olube lajela ni wakati na irisika olufe no ode hogumun konana femuye malika ministre mumeni aleka baranya chinendo anga jamana ni jamana wara ko nyine bolimani oye Abdoulaye Diop fokata se Niger ka oluka ministre mum fanameni o ka baranya chinendo Niger jamana ani jamana wara ko nyine bolima ni oye Bagari Yawo Sangare fokata se Burkina be oluka chef de la diplomatie ni oye Karamogo Jean-Marie Traoré nunun bela jelembe irisilaka olufe no wala sa uni irisi maraba obseka kuma choga muna irisi aleni ISC bisegi tegede nyoma dona natawla ninga bara chama olu sigisenga o bara nunun dobe talike femuye lakana ko binakunka ISC jamana olu ni irisi la bisegi tegede nyoma choga muna wala sa lakana balya mumbe Saheli konana obseka no ya choga muna ani femuye anga soro sira olu biseka iriwa choga muna dona nata olu konana ameta anga fintigila kauka kibaria o konana femuye ni wakati labanunu konana anga fintigila kauka wili ka job yalendo kosbe kidali region ale konana kadamne masikalo kile biswani kele kana se avril kalo kile foloma samba flani moga ani nduru femuye anga fintigila kauka panguru mumbe ni abe wule ko drone aeronefu ale boraka bi kidali region ale konana ni anga état major général des armées ni ale tunye batakike akoka wakati damado o temenen ko femuye Algerie jamana fana aleye bataki do boka iraka fo femuye drone do ni odona Algerie jamana kono ni kilo fla bonyongo e mun kara sababu Algerie fintigila ka wore drone ni rebo ni ngabi ore o mun kono na anga état major général des armées Umaru Jara kunungo abora ni ka nyefolike aya iraka fo femuye anga fintigila ka o be wulika joni feren de bali bela jelena wala sa anga jamana obsika bachi chogoya muna ode hogumun konana aya iraka fo anga fintigila ka olubuka bara ninka anya don ko sebe kute bo ka jamana kono ninka do jamana wore konana ukele o sirafe aya iraka fo segali olube sina wala sa duna natawla ko era tiemi don chuko amuna wala sa awnine anga family chaman soro anga jeninga eta major iraka akoro fo lame wani malufo ugwa klisi wadanga famauna alaba emwe me fa malien de on rassurer ka foko ni incident mungerata te bufwe banga fangala ali bi ami yoro munata ambe opérer jamana yoro fefe la première que somaraina il fait ngera kuno somaraina dans le même secteur dans la même localité de Tandawaten ani action do ken somaraina na faut communiquer à faut tuam ambe continue bara fe foka bara kena kanti an ba nyi malon fe mo shigana douter et en dalima nyi mo la ma nyi malon fe wadana armée mandam be mum armée nyema na me ka organisation politique mo suit là amba donga foko son nombulu ante fo were la ni jamana la kana inte ante na fo ka sira mo worenye ante sira mo worenye mali temena ro mu fe temena no fo na sibibina mali te sira mo shinye ni ambe barake sadai mu fo ambe barake o cadre là do ma ni malendo fa alibi arna fu mu binata kana mo shi fait capacité au bamboula alibi somalien que dans la localité de Tandawaten entra kata frappe que somalien ani objectif bas de traiter somalien Gabriel Touré ale barakala mutun datugune be kasola wabe klefla boyongo boni oye professeur Bourlaye Samake ni mun kera sababu ye femuye Gabriel Touré barakala ka la fasaliton jekulu mutun be olutun tambe grève illimité la ni wati na mawla donna ka fo femuye professeur Bourlaye Samake ale la la liberté provisoire hukumu konana aka kiru blalendo ka avril kalo kile moga ani nani natawma kono ameta CEDEAO ka kibaria olu konana kasangani Mali Niger ani Burkina olu bole CEDEAO jagulu la bi alamsa avril kalo kile saba samba flani moga ani duru CEDEAO ale ka cour de la justice olu e kibara dike ka iraka fo kasangani ni jamana saba bole CEDEAO jagulu konana o ka cour de la justice ale e kibara dike ka fo CEDEAO ale e kibara dike ka fo femuye ni affaire nunu ku ya bebla ka bi kasangani Mali ale Niger bole CEDEAO jagulu ale konana e Mali ka affaire mutumbe CEDEAO ka cour de la justice la obeta fo affaire ta ani woro bonyango Burkina aleka affaire beta affaire duru nyona femuye Niger jamana aleka affaire mutumbe cour de la justice de la CEDEAO ale bina kunga obeta tanfla bonyango la ta ko
kan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Burkina Faso ale finitigilakaw olu ka wuli ka jɔ dɔ kɛra sababu ye u ka marabolo mun bɛ ni a bɛ wele ko Bouclou du Nuhu mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jadiwale tigilama caman ni ka tɛgɛda kɛ u bolofɛn minɛ caman kan. An bɛ bi ala ka AES jamana olu basigi. Mali kunnafoni TV lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kibaruyaw la an sera ka mun sɔrɔ ko da kulo kan. An b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.